TV Anwar filɛbagaw an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a yira aw la k'a fɔ nin ye tile kunnafonidi kɛnɛ sigili bakɔrɔbaw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kunnafoniw di aw ma ladiriya kɔnɔ a y'aw bisimila. Musow caman de bɔra kunun lomɛ bɔlɔnw kɔnɔ o lankolon 12 o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka u ka jamana ɲɛmaa Fɔr Ɲasinbe ka wajibiya a ka fanga bila. Ka fanga la tɛmɛ bande Gaza ma o kun kan ka kɛ jumadon desanburu kalo tile fɔlɔ nka fataw fo ka taa se Hamasiw ma olu ye Palestine sinama politiki tɔn 2 ye u y'a ŋaniya ka se ka nin fanga la tɛmɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ. Ni tun ye Mawuludu ye a bɔra ka ja minnu lajɛ a kɛra nisɔndiyaba ye ni Ala sɔnna wulada in na fana u ye wazifaw kɛnɛ sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ tiyaniya wazifaw a n'a kadaraw la an bɛ dugawu don kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ye k'a yira aw la k'a fɔ nin jɔkun in kɔnɔna la aw mana taa wagati o wagati Sadu Onesipɔr Modibo Keyita la aw bɛ maaw sɔrɔ yen wa diɲɛ don o don ɲɛnajɛw bɛ sigi sen kan su in na yɛrɛ u bɛ zikiri daw la a kɛnɛ kan ye zikiridalaw olu bɛɛ lajɛlen wililen don a kɛnɛ kan a kɛra sufi zikiridalaw ye a kɛra zikiridala wɛrɛw ye u wele bilalen don a bɛɛ lajɛlen ma ka taa se maa caman ma maa si kana sɔn a ka fɔ i kɔ dolanci kɛnɛ sanfɛ n'o ye Sadu Onesipɔr Modibo Keyita ye o bɔlen kɔfɛ an bɛ taa Togo jamana kɔnɔ Togo n'i y'a la ta k'a lajɛ musow olu bɔra bɔlɔn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ u tun bɛ ɲini ka n'u ka finiw bɛɛ bɔ u yɛrɛ la k'u ka nisɔngoya yira u bɛ fɛ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Fɔr Ɲasinbe ye ale ka ta ka bɔ fanga la cogo min na sabula bi ko m'u bila fanga la kɛrɛnkɛrɛn ale n'a fa bɔlen ale de kelen don ka fanga ta a ye san 12 kɛ fanga la ka ban u bɛ fɛ a ka taa an ka kunnafoniw lajɛ. Musow de tun ka ca kosɛbɛ minnu bɔra a bɛ komi u yɛrɛ farilankolon tun don bɔlɔn kɔnɔna la n'o ye Lomé ye Togo faba don k'a ɲini u ka jamana ɲɛmaa fɛ Fɔr Ɲasinbe u ka se ka fanga bila cogo min na a kɛra u ka lakanatigilamaaw ɲɛna ni muso ninnu u y'a yira k'a fɔ Ɲasinbekaw ka fanga nin kan ka kɛ a bannen pewu sabula Ɲasinbe a daminɛra a fa de la san 38 o y'o kɛ fanga la bi ale mun ye den o bɛ san 12 na ja minnu bɔra n'olu carila subahana mansinw sanfɛ an ye mun ye musow u sigilen don dugu ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ u kelen don ka u ka fini bɔ u yɛrɛ la lakanatigilamaaw a kɛra olu jabala dɔ la jɔkun tɛmɛnen jɛkulu dɔ bɛ an ko mun ma Union pour la République o kanubagaw olu bɔra t-shirt jɛman tun b'u bɛɛ lajɛlen kan na u ka jamana ɲɛmaa jabo la n'o ye Fɔr Ɲasinbe ye u bɔra bɔlɔn kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ olu bɛ jamana ɲɛmaa nɔfɛ ni ye nin taama in ta k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ olu bɛ jamana ɲɛmaa kɔ bi u b'a kɔ sini sani o taama in cɛ maa minnu bɛ n'olu tɛ gouvernement ka ko la olu delila ka taama dɔ boloda o senfɛ maa 2 olu bɔnɛra u ni la maa caman olu joginna n'i y'a jateminɛ Fɔr Ɲasinbe ni ale ye Togo jamana ɲɛmaa ye bi ale de ye CEDEAO ɲɛmaa ye a bɛ nin jɔyɔrɔ in na kabiri juin kalo tile 4 san 2017 a kan ka kuncɛ ka bɛn san 2018 ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa bayirika Togo jamana kɔnɔ olu de bɛ ka bɔ bɔlɔn kɔnɔ k'a ɲini a fɛ a ka fanga bila. An bɛ taa Palestine na ka fanga bila ka taga Palestine ɲɛmaaw ka bolo ka baara kɔni gɛlɛyalen don bande Gaza kɔnɔna la sabula Hamasiw olu ni Fataw n'i y'a ta k'a lajɛ fadenyaw de b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen ye maa kelenw ye wa u bɛɛ bɛ diinɛ kelen fana la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan gɛlɛya minnu b'a la an ka kunnafoniw lajɛ. Fanga bɛɛ lajɛlen tun kan ka ta ka di Palestine ɲɛmaaw ma bi jumadon ka bɛn desanburu kalo tile fɔlɔ ma bande Gaza mara la nka Fataw ni Hamaw an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ninnu de jɛkulu 2 ye Palestinikaw don u kelen don k'u kɔda ɲɔgɔn kɔ la u y'a yira arabadon sufɛlaw la k'u y'a bɔ a ma k'a bila desanburu kalo tile 10 nata la n'i y'a jateminɛ nin fanga mun n'o kan ka ta ka di Palestine ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛnna a kan u ka bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na Caire n'o ye Egypte faba ye octobre kalo tɛmɛnen o kɛra i b'a ye k'a fɔ Palestine yɛrɛ ka bonya kɔnɔna la o la n'i y'a jateminɛ ni jɛkulu 2 ninnu olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kalo damadɔni bɔ walima jɔkun damadɔni bɔ kɛlɛw b'a kɔnɔna la
nin jɛkulu fila ninnu ayiwa i b'a ye k'a fɔ u ɲɛ tɛ se ka da ɲɔgɔn kan wa u bɛɛ kɛlen don ka ɲɔgɔn jalaki k'a fɔ u tɛ ka k'u bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛnw na k'a bɔ a sira kan n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ fanga mun n'o kan ka bɔ Hamasi maaw ka bolo kan k'a di Palestine ɲɛmaaw ma bande Gaza ko la ayiwa gɛlɛya caman b'a la bi. Pakistan u ka jamana baniyanfan na bingani wale dɔ kɛra maaw dɔ i b'a ye k'a fɔ olu ye bingani wale ta ka jamakulu dɔ sɛgɛrɛ maa 9 olu de bɔnɛra u ni la maa 32 maa 36 olu joginna an ye kunnafoni mun sɔrɔ a la an ka jɛ k'a lajɛ. Cɛ caman u bɛɛ tun kelen don ka jalakumuru mege u kunna olu de nana don ni lɔgɔliso in dafɛ ayiwa n'o ye lɔgɔliso ye i b'a ye k'a fɔ minnu ka baara ye ka kalanbulon sigi sen kan sɛnɛkɛkow la o maa mun bɛ yɔrɔ in kɔlɔsi u y'o jogin sani u ka don so in yɛrɛ kɔnɔna la maa 9 u y'olu de bɔnɛ u ni la lɔgɔliden 6 ani kɔlɔsi b'a 1 fo ka taa se maa 2 ma n'olu ye civiliw ye u ye maa mun jogi a ka ca ni maa 30 ɲɔgɔnna ye o maa 30 la dɔw yɛrɛ kɔni ayiwa olu bɛ saya ni balo ni ɲɔgɔn cɛ maa 3 n'olu ye maa jugu ninnu ye olu bɔnɛra u ni la kuma mun nana fɔ lakana tigilamɔgɔw fɛ u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli bolo da hali bi ni maa ninnu ka ko la n'a sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu tun b'a la minnu ni maa 3 ninnu tɛ kelen ye u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ni maa 3 ninnu a yirara k'a fɔ u bɛɛ tun kelen don ka mugujugu don u yɛrɛ la nka u fara sani u ka se k'u ka mugujugu ci n'i y'a jateminɛ weleli dɔ kɛra nɛgɛjuru sira fɛ u ye agence France Presse maaw de wele k'a yira k'a fɔ ko nin ye olu ka baara ye maa mun bɛ kuma talibanw tɔgɔ la ale de y'a sɛbɛntiya n'o ye Mohamad Kurzarani ye ni bingani wale n'i y'a lajɛ o dun y'a sɔrɔ u dun kelen don ka dɔ fara u ka lakana kan sabula o bɛ tali kɛ kira Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye o ka san kunbɛn la n'o ye o ka bangeni san kunbɛn ni an bɛɛ k'a ma ko Mawuludu wa ni y'a jateminɛ a bɛ san 3 bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la décembre kalo san 2014 nin jɛkulu kelen olu delila ka ni bingani wale kelen kɛ u y'a sɛbɛntiya o taara ka lɔgɔliso dɔ sɛgɛrɛ n'o ye u ka lakana tigilamɔgɔw i b'a ye k'a fɔ olu ka yɔrɔ ye a senfɛ maa 100 ani maa 51 olu de bɔnɛra u ni la maa 100 ani maa 30 olu ye denmisɛnninw ye ni maa minnu bɔnɛra u ni la olu la. hali bi i b'a ye k'a fɔ an ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la bi jumadon ka bɛn décembre kalo tile fɔlɔ ma o talen don ka kɛ don ye diɲɛ kɔnɔ mun bilalen don sida kɛlɛli ma sida ye banajuguba ye mun bɛ sɔrɔ sira caman kan u kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan a kɛlɛliw la an ka lajɛ. san 1988 waati n'i y'a jateminɛ sigiba dɔ nana kɛ o sigiba in kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ jɔrɔna ko mun bɛ maaw la o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye sida banakisɛ ye n'i y'a lajɛ jɛkulu mun sigilen don ka i janto maaw ka kɛnɛya la ni an ko a ma Organisation mondiale de la santé OMS olu ye décembre kalo tile fɔlɔ de sugandi ka bɛn san 1988 ma k'o kɛ don ye don min n'o bɛ ɲɛsin sida kɛlɛli ma wa u ka sigi kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ u kan ka na ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ mun n'o bɛ sida kɛlɛ ka se a dan na bi a yira k'a fɔ a ka ca ni maa 41 ye sida bɛ maa minnu na diɲɛ kɔnɔ nin don in na n'o ye sida kɛlɛli don ye u m'a ɲɛsin o dɔrɔn ma koyi u y'a ɲɛsin don wɛrɛw fana ma walasa sida banakisɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka kunbɛn ka ɲɛ cogo min na o de y'a kɛ nin don in na u bɛ fɛɛrɛw caman sigi sen kan san 2014 kɔnɔna la OMS u nana yira k'a fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o ye ka furancɛ bila i b'a ye k'a fɔ ani san tɛmɛnenw taw ni ɲɔgɔn cɛ sida banakisɛ ka ban maaw golo la pewu walima a ka kunbɛn a kana taa i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ la OMS olu nana yira k'a fɔ san o san u bɛ na ni fɛɛrɛw ye ani maaw kan ka laɲini mun sabati walasa ka se ka sida banakisɛ kunbɛn a kana cari diɲɛ kɔnɔ o laɲini u b'olu sigi sen kan walasa ka maaw dɛmɛ sida banakisɛ kɛlɛliw la u y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ mun n'o o bɛ na di o fɛɛrɛw a bɛna kɛ sababu ye cɛ ni musow bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka u yɛrɛ minɛ ka bɔ sida banakisɛ ma cogo min na o la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u y'a yira k'a fɔ n'o fɛɛrɛw sigira sen kan o de kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka maaw hakili sigi sabula u bɛ fɛ ka na ni hakilinaw dɔ ye k'o di maaw la maaw n'olu y'o faamuya u n'a dɔn k'a fɔ sida banakisɛ a bɛ se ka kunbɛn.
an balima TV Anwaru filɛbagaw an ye kunnafoni mun sɔrɔ ko di aw ma bi o de ye nin ye ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka kunnafoni kuraw di aw ma ladiriya kɔnɔna la a y'aw sɔgɔlen to aw ka jabaranin na n'o ye TV Anwari ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ ala ka don wɛrɛ yira an na aw k'an bɛn